الحمد لله رب العالمين. الحمد لله القائل في محكم كتابه المبين: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وأفضل الصلاة وأزكى السلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، إخوة الإيمان، أمهاتي وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمبالنا أمبي على تنو أمبي على بركة على ولي نماندون مسامي بالا نالي نيما چاما تيجي أكا نيما كچا أن أرماديون كا أجاتي تامبلو على كا نيما بلبلي باد دوي أنكا فروي هيري فروي نيماي فروي ستراي furi haklisigi, furi basigi, furi kanui, furi hinai. Ala ko bɛɛ sabati an ka furuw la. Masa subhanahu wa ta'ala a y'a fɔ an ye alikuranɛ kɔnɔna la ka fara nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kan ko wa ko furu ye kabako ye dɛ. Suratu Rumi kɔnɔna la ko a bɛ jate ale Ala ka kabakow dɔ ye. A ye muso da ka bɔ cɛ la ka furu don u ni ɲɔgɔn cɛ, ka furu in sigi hakilisigi, kanu, hinɛ. Furu ɲuman, furu min kɛra Ala ta kɛcogo la, a kɛra Alakira ta kɛcogo la sallallahu alaihi wasallam, nguloma saba de b'a la. Hakilisigi bɛ sɔrɔ furu in kɔnɔ, hinɛ bɛ sɔrɔ furu in kɔnɔ, kanu bɛ sɔrɔ a kɔnɔ. Ala k'o sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen ka furu la. O b'a yira k'a fɔ an balimaw, furu yɛrɛ yɛrɛ a taabolo ye fɛn saba de ye. N'o kɔni ma y'a la, ko wɛrɛ de kɛra. O fɛn saba fɔlɔ ye hakilisigi ye, o filanan ye kanu ye, o sabanan ye hinɛ ye. O de ye furu yɛrɛ taabolo ye. Nka adamadenw ka ɲɛnamaya fana taabolo la, waati bɛɛ tɛ se ka kɛ kanu ye, waati bɛɛ tɛ se ka kɛ hakilisigi fana ye. Furu mana ja cogo o cogo, fɔɲɔgɔnyaw bɛ na, aw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ don dɔw la. Furu mana ja cogo o cogo, furuɲɔgɔn fila mana ɲɔgɔn kanu cogo o cogo, don dɔ la muso bɛ dɔ kɛ min man di cɛ ye, cɛ fana bɛ dɔ kɛ min man di muso ye. Fɔɲɔgɔnyaw bɛ na, o hakilimayaw de b'a to a fɔɲɔgɔnyaw u tɛ taa ɲɛ. N'o tɛ fɔɲɔgɔnya bɛ furu bɛɛ la, kɛlɛ bɛ furu bɛɛ la, mais furuɲɔgɔn fila min ka kegu, hakilimaw don, u bɛ ko dɔn, u ka kɛlɛ a tɛ bɔ kɛnɛ ma. Mɔgɔ tɛ bɔ u ka kɛlɛ kalama, u bɛ kɛlɛ kɛ sokɔnɔ k'a ban, k'a kuma fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ k'a ban, sigiɲɔgɔn tɛ bɔ a kalama, maa wɛrɛ tɛ bɔ a kalama. Nka n'Ala ye furuɲɔgɔn fila min jɛ hakili la, k'u jɛ kodɔn na, olu de ka kɛlɛ bɛ bɔ kɛnɛ ma. Berew bɛ ta, ɲɔgɔn bɛ gɛn, busaw bɛ ta, u b'u jɔ ka ɲɔgɔn dala minɛ, ɲɔgɔn nɛniw bɛ kɛ. An balimaw, furu ka bon o ma. Muso k'a jɔ, ale bɛ kuma, a cɛ bɛ kuma, a b'a cɛ nɛni, cɛ b'a nɛni. Cɛ mana girin ni busa yan nɔ, ale yɛrɛ bɛ boli, a bɛ tila ka t'i jɔ. Ma faliw ka kɛlɛ don wa? N balimaw, adamaden ka bon o ma, o man ka kɛ. An bɛ Ala deli an ka furu, Ala k'an kisi fɔɲɔgɔnya ma a kɔnɔ ka dantɛmɛ. Dantɛmɛ, Ala k'an kisi o de ma. N'o tɛ fɔɲɔgɔnya kɔni min na, n'a nana,
ala kan dɛmɛ an b'a dilan cogo min na ni hakili ye ala k'o fana nɔgɔya an ye walada bɛna boli min ka bi o de asbabul khilafati zawjiya fɔɲɔgɔnya minnu bɛna an ka furu kɔnɔ sababuya jumɛn bɛna n'a ye furuɲɔgɔn fila siga kɔni t'a la a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ mais sababuya jumɛnw bɛna ni fɔɲɔgɔnya ye furu kɔnɔ an ka kuma bɛna boli o kan n'an ye fɔɲɔgɔnyaw fɔ asalibul wiqayati wa tajannubu minha an bɛ se ka sira jumɛnw minɛ min bɛ se k'an kisi o fɔɲɔgɔnya ninnu ma k'an yɔrɔ janya la o kana se ka k'an ka furu kɔnɔ n'o la fɔɲɔgɔnya a sababuyaw bɛna f'i ye o ye kelen ye sababuya minnu bɛ kisi a ma fana furu kɔnɔ o fana bɛna f'i ye o b'a jira la ko darisu min bɛna d'i ma ko nin ye walada ye walada min kan ka to hakili la ni baara bɛ kɛ n'a ye kuma in tɛ boli maa kelen kan o kɔrɔ ye di kuma tɛna kɛ cɛw dɔrɔn kan bi kuma tɛna kɛ muso dɔrɔn kan cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen an bɛna kuma min fɔ an bɛɛ lajɛlen b'an ta sɔrɔ a la an balimaw sababuya minnu bɛ yen n'a b'a to furuɲɔgɔn fila bɛɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ an ye sababuya 10 de ta a la an bɛna di kelen kelen ka taa an b'a ɲini ala k'a to tulo kunnandi k'a lamɛn nka an ka fɔɲɔgɔnyaw cɛ ni muso ka fɔɲɔgɔnya an bɛ min fɔ fɔlɔ jugu tɛ dɛ fili don n'o tɛ e yɛrɛ ye woro ta i ye muso min yira k'o de ka di i ye woro ka taa bila a kunkɔrɔ a ka ɲini ka na ka n'a bila i ka so ka tila k'i tugu k'o tɔɲɔ k'o tɔɔrɔ o ma nɔgɔn dɛ muso min fana sɔnna ka bɔ a fa n'a ba ka so ka na i fɛ yen i k'i tugu k'o fana tɔɲɔ o ma nɔgɔn dɛ dansago de b'a ta a bɛ kɛ n'o tɛ an b'a dɔn k'a fɔ fɔɲɔgɔnya ninnu caman bɛ na fili siraw fɛ ni min ye tugu ye o man ca parce que dɔw ta dansago bɛ maa dɔw la b'u tugu ka maa tɔɲɔ furuɲɔgɔn tɔɲɔ o bɛ yen nka an b'a bila fili minɛn kɔnɔ ka d'a kan alakira ko sallallahu alaihi wasallam kullu bani adam khata wa khayrul khata'ina tawabun ko adamaden bɛɛ bɛ fili adamaden bɛɛ bɛ fili filibaga la hɛrɛma o ye maa min bɛ tuubi ka bɔ a ka fili la fɔɲɔgɔnya sababuya fɔlɔ alghira wa shak fɔɲɔgɔnya sababuya fɔlɔ sababuya min bɛna n'a ye keleya ni keleya dan tɛmɛna a bɛna ni fɔɲɔgɔnya ye furu kɔnɔ keleya dɔ bɛ furu kɔnɔ a sinsinnen don sigana de quoi sigana i sigan bɛ mɔgɔ la nka tiɲɛ t'i bolo prévu t'i bolo o keleya o bɛ furu kɔnɔ o tɛ keleya ɲuman ye n bɛ fɛ k'a f'i ye dɔrɔn keleya ɲuman bɛ yen keleya juguman fana a bɛ yen keleya juguman ye jumɛn ye keleya sinsin bɛ sigana kan n sigan bɛ karisa la kɔrɔ tɛ ka nin kɛ dɛ bon n'o sigana in sabatira dusukun na fɛn dɔ bɛ na a bɛ fɔ a ma ko su o zɔn bisigiya jugu e bɛ bisigiya jugu ta k'a da ale tigi kan dalu t'i bolo sinsin bere t'i ka kuma in na nka a bɛna ta setana b'a masiri hakili la k'a masiri hakili la k'a masiri hakili la i b'a minɛ n'a ye nka tiɲɛ na dalu foyi t'i bolo ko in na o ko in bɛ taa laban ka kɛ keleya ye i dusukun na sigana b'e la ka taa ni maa min cɛ ka kɛ juguya ye ka ɲɛsin o ma o bɛ tila ka kɛ sababuya ye ka juguya don i ni muso in yɛrɛ cɛ aw yɛrɛ tɛ bɛn bilen yɛrɛ tuma dɔ la yɛrɛ hali bɛ se ka bali a ka ko caman ma n'a yɛrɛ ko a bɛ bɔ i b'a fɔ a tɛ bɔ n'a ko a bɛ taa nin yɔrɔ la i b'a fɔ a tɛ taa i tɛna taa yen i bɛ taa nin de nɔfɛ mais an balimaw o keleya sugu an b'a fɔ ko sariya ma jɛn ni a ye sariya ma jɛn ni o ye ka d'a kan o ye e ye bisigiya dɔ de ta k'a da i muso kan ka siga a la fɛn na dalu t'a la sinsin bere t'i bolo a la bon o man ɲi iyakum wadanna fa inna danna akdhabul hadis alakira ko n b'aw ladi
ay bisigiya dabla ko bisigiya be yororo ngaloniru ni ko ko ni dalute mola la même mba bisigiya ka fo tien de do quoi mba jigi ka fo ninde do quoi bon bisigiya mana do koko la ala kala ko ngaloni sallallahu alaihi wasallam o ni keleya angana keleya taka da musoka ka sigala ka bisigiya jugu daka ka soro dalu tambolo muso fana kano ke tiela ka soro dalu tibolo bon na dun kera avec kele avec mankan mais ibina don tuma jume ko kisete ko ina ni nana chesigi ka muso sigi ko ka puma ko kele sababu ya yemi ite foi soro ka ite foi soro muso bola be mi fo ite foi soro che fana bolo abe mi fo nala ni fenye an kan yoro janyala keleya mimbe no ye keleya nyumai abfo de ma ko alghiratu fi maharimillah ka keleya feuna ala e femunu haramya ala e femi haramya kwa kanake I furu ɲɔgɔn ye a b'a la k'a kɛ ka keleya la k'a dabila o ye keleya ɲuman ye o ye keleya ɲuman ye fɛn min a danganiya b'i yɛrɛ bolo a i keleyala la alhamdulilayi o kɔni o ye keleya ɲuman ye n'i y'o kɛ o bɛ bɛn ni cɛ y'o kɛ a bɛ bɛn ni muso y'o kɛ a bɛ bɛn surtout cɛ ka da kan alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko cɛ min tɛ keleya muso la k'o ye dayusu ye ni dun kɛra dayusu ye k'i tɛ don alijinɛ la est ce que muso ka bɔ ka taa muso k'a fɔ k'a bɛ taa denkunyɔrɔ la walima a bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ la walima a bɛ taa somɔgɔw fo a segin kuma kɛra minuit ye sariya bɛ jɛn n'o ye wa o tɛ ɲɛ o n'i ma fɛn fɔ o la o kɔrɔ ye i muso labila min ka d'a ye a k'a kɛ cɛ kan ka mankan wuli o la ka tila k'a jira muso la o man kan ka kɛ ka d'a kan ka muso contrôler fɛn o fɛn tɛ bɛn ala ma o kana kɛ ka taa su ko i kunfɛ o ye fɛn ye fɛn min man ka kɛ muso furulen pantalon don i la ka bɔ k'a seere kolan don i la k'a seere ka bɔ cɛ man kan ka jɛn n'o ye n'a y'i kɛlɛ o la k'a f'i ye k'o tɛ bɛn o tɛ keleya juguman ye dɛ o tɛ bɛn de sariya tɛ jɛn n'o ye de parce que e kan ka labɛn ale de ɲɛ kɔrɔ mais ne ye kolan don i la ko seere ka bodiw don k'i labɛn k'i pari k'i kasa ja i bɛ taa jɔnni sɛgɛrɛ tari cɛ fila bɛ de ni fɔlɔ ta bɔra i bɛ taa filanan nɔfɛ wa donc n'ale k'o kana kɛ k'o man di ale ye a b'a jo fɛ o tuma na o n'a ɲɔgɔnnaw ni cɛ min keleyala o la baasi t'o la walima i ye walicɛ dɔ kɔfɛ o bɛ moto la o nana i jigin a ko nin ɲɔgɔnna kana kɛ bilen a b'a jo fɛ baasi foyi t'a la a b'a jo fɛ n'a a bɛ sotarama pase d'i ma do kɔnɔ ni min ko k'a b'i ta moto la an cɛ tɛ jɛn n'a ye n bɛ don sotarama kɔnɔ ni cɛ keleyala o la o y'a jo ye n'i m'a to a ta la ni mankan wulila i jalaki do o b'o cogoya de la o cogoya kelen de do an kan k'an janto o la han cɛ fana bɔlen baarakɛyɔrɔ la ka n'a sigi so kɔnɔ i ni walimusow bɛ kuma la ɛri kelen ɛri fila a tɛ tigɛ ko i ɲininkala an bɛ ci de la mun ci ni muso fana ko ko man d'a ye n'a keleyala a keleyala kunna ka d'a kan munna e b'ale de ka so e taara tile kunfɛ i nana su fɛ su y'ale de ta ye mais e ni walimusow bɛ baro la f'a yɛrɛ ɲɛ b'u mankan na n'a kumana k'i bɛ keleya e kuma a man ka keleya de wa a kan ka keleya kɛ parce que e bɛ wagatinin min na sisan o y'ale de ta ye e ta tɛ o ala kɛra ko cɛ ka su bɛ tila saba ye de safo selilen kɔ o y'i muso ta ye ka taa se dakuma ma i y'a faamuya b'a la a b'i n'a fɔ safo selilen kɔ fo ka taa se su minuit ninnu ɲɔgɔnnaw ma o y'i muso ta ye o ye barow ye a n'aw ka furu sunan n'a faridaw o ye olu ye minuit mana se minuit ɲɔgɔnnaw walima 23h k'i da k'i farikolo lafiya fo ka taa se 4h du matin ka wuli ka don seliji la ka nafilaw seli ka bɛn fajiri ma ka fajiri seli su kilan fɔlɔ y'i muso ta ye kilan filanan y'i farikolo ta ye kilan sabanan ye ala ta ye min ye muso ta ye e y'o bɛɛ kɛ telefɔni ci la k'o bɛɛ kɛ telefilɛ la k'o bɛɛ kɛ filimu filɛw la telefɔni na i y'a tɔɲɔ n'a kumana i b'a fɔ k'a bɛ keleya n'a ma keleya jɔnni bɛ keleya i y'a ka hakɛ minɛ ala de o tuma la kɛlɛ ninnu a sababuya fɔlɔ ye nin ye an bɛ ala deli ala ka seliji kan filanan ye min ye ihmalul huquqi wal wajibat bayna zawjayn wa jahli aw jahli biha filanan ye furu hakɛw
hakɛ minnu bɛ cɛ ni muso cɛ furu la ka i janbɔ hakɛw la ka ban k'a di quoi misaliyala n'an ye muso ka hakɛ lajɛ muso ka hakɛ cɛ kan na ka ca mais n bɛ damadɔ fɔ a fɔlɔfɔlɔ husnul muashara ka muso minɛ ka ɲɛ ka hinɛ a la ka makara a la o kan ka kɛ muso ye ka nafakati di muso ma ka jɔ n'a ka dépense ye cɛ kan k'o kɛ muso ka gundo k'a mara i kana muso bali k'a tɛ taa bɔ a somɔgɔw ye muso mana baara kɛ ka nafolo min sɔrɔ a yɛrɛ ye o y'a ta ye bon ninnu ye muso ka hakɛw ye mais ni cɛ ye muso bali nin na cɛ min a tɛ hinɛ a muso la a dusukun jalen don a kɔrɔ a tɛ nasɔngɔ d'a ma a tɛ dépense d'a ma o bɛ se ka kɛ na ni mankan ye dɛ muso ka hakɛ bɛɛ a bɛɛ tiɲɛnen don e bolo n'a nana muso fana ta fan fɛ cɛ ka hakɛ ye min ye i k'a labato n'a bɛ f'o ma obéissance ka ko to cɛ ta la e mago tɛ cɛ la i yɛrɛ bɛ wa i t'i sara a la yɛrɛ i ka foyi tɛ fɔ a ye a diyara a ye a ma diya i b'a kɛ i y'a ka hakɛ tiɲɛ cɛ fana cɛ ka nafolo kan ka kɔlɔsi a denw kan ka kɔlɔsi a danbe kan ka kɔlɔsi mais cɛ ɲɛna a n'a kɔfɛ mais cɛ y'a ye ale ɲɛna wa a kɔfɛ o i t'ale yɛrɛ danbe kɔlɔsi a sɔmina i la i ni wali cɛw la parce que n'i k'i ka cɛ danbe tiɲɛ i ni cɛ wɛrɛ ka ye ɲɔgɔn fɛ o tuma la ni muso min y'o kɛ i ye cɛ ka hakɛ tiɲɛ a dɔ ye mun ye tuguni an balimaw muso k'i labɛn cɛ ɲɛ kɔrɔ o ye cɛ ka hakɛ ye muso min t'o kɛ cɛ suna ni farida la n'a mago jɔra i la ka ban bon ninnu bɛɛ ye cɛ ka hakɛw ye ni muso min bɛ nin tiɲɛ nin hakɛ ninnu tiɲɛ a bɛ se ka na ni kɛlɛ ye parce que furu donna cɛ ni muso cɛ ka bɛɛ ka hakɛ d'i ma ni cɛ y'a ta kɛ k'a dafa mankan tɛ yen ni muso y'a ta kɛ k'a dafa mankan tɛ yen mais n'i ye mankan nalen dɔ de y'i ta bila dɔ de ma se k'i ta kɛ ni dɔ ma se k'i ta kɛ dɔrɔn mankan bɛ wuli o tuma na o la kɛlɛ sababuya fɔɲɔgɔnkɔya furu kɔnɔ a sababuya filanan o ye furuɲɔgɔn fila u k'u janbɔ ɲɔgɔn ka hakɛ dili kɔ ala k'an dɛmɛ ka ɲɔgɔn ka hakɛ di a sabanan ye min ye a tadakhulatul kharijiya furu kɔnɔna la fɔɲɔgɔnkɔya sababuya sabanan o ye mɔgɔ wɛrɛ minnu b'u da don cɛ ni muso ka kuma la o bɛ se ka na ni mankan ye n'an y'o mɔgɔw ta an bɛ se ka mɔgɔ damadɔ sigi sigiyɔrɔma 3 jate tadakhulul ahal n'a kɛra cɛ ni muso ka kɛlɛ o kɛlɛ fo cɛ k'a ta ka taa di a fɔ a balimaw ye balimaw b'u da don a la o kɛlɛ tɛ nɔgɔya dɛ cɛ ni muso fana ka mankan o mankan fo muso k'a fɔ a fa n'a ba n'a balimaw n'a dɔgɔw n'a kɔrɔw ye olu fana k'u sen don a la bon furu o furu ni balimaw sen bɛ don a kɛlɛ la cɛ ta fan fɛ walima muso ta fan fɛ a kɛlɛ tɛ nɔgɔya dɛ parce que kuma dɔ bɛ se ka tɛmɛ cɛ ni muso dama cɛ a bɛ yafa deli ɲɔgɔn fɛ k'o ban mais n'o donna balima dɔ tulo la yanni saya cɛ o tɛ ban bilen kɛlɛ dun kuma bɛ porokoto adamaden na de muso bɛ se ka kuma dɔ fɔ dɔgɔyalima dɔ ka se cɛ bangebaga dɔw ma mais ale yɛrɛ ni cɛ bɛ se k'o faamu k'o dilan k'a dɔn a fili la fo k'i sa kana segin nin kan mais n'o donna cɛ kɔrɔkɛ dɔ tulo la o donna cɛ dɔgɔmuso dɔ tulo la o ka kumakan ye fo k'an sa maa min y'an ba dɔgɔya an t'a fɛ gɛlɛya ma don furu kɔnɔ wa o tuma la balimaw sen don ni kɛlɛ la ni furuɲɔgɔn fila n'aw ma dɛsɛ a kana kɛ muso kana sɔn a balimaw sen ka don a la cɛ kana sɔn balimaw sen ka don a la hali n'i ye silamɛya sariya lajɛ cɛ ni muso ka kɛlɛ balimaw sen bɛ taa don a la tuma min o y'a sɔrɔ a sera furusa yɛrɛ dan ma silamɛya ye solution bɛɛ di solution fɛn o fɛn dira silamɛya kɔnɔ o bɛɛ dɛsɛlen kɔ de a bɛ fɔ ko ka cɛ ka somɔgɔ kelen wele ka muso ka somɔgɔ kelen wele u ka sigi ko bɔn nin problème de bɛ furu kɔnɔ an b'a kɛ cogo di nka al'o yɛrɛ la sariya ko k'u ka kɛ mɔgɔ hakilimaw ye ala ko kuranɛ kɔnɔ ko wa in yurida islaha yuwaffiqu llahu baynahuma ko maa minnu bɛna kuma la
ka bɔ furu ɲɔgɔn fila ka famille kɔnɔ ko n'u ŋaniya ye dilali ko Ala bɛ furu in dilan o tuma na o la ka kuma lase furu ɲɔgɔn kelen kelen bɛɛ ka ni kɛlɛ o kɛlɛ kɛra ko kuma segin ka t'i ka somɔgɔw ma tiɲɛ na a bɛ kɛ sababuya ye furu kɛlɛ ti ban quoi a y'a jija ka kow jira ni ɲɔgɔn cɛ o de ye fɔlɔ ye jamakulu filanan min fana bɛ yen n'olu sen don ni kɛlɛ la cɛ ni muso ka kɛlɛ la a bɛ kɛlɛ in juguya a b'a taa ɲɛ o ye teriw ye teri ɲuman man ca dɛ musoya fan fɛ teri ɲuman man ca cɛya fan fɛ teri ɲuman man ca adamaden teri ka ca nka i ka du dilanbaa man ca adamaden teri ka ca nka i ka furu dilanla man ca i teriw la muso min i ni cɛ bilala ɲɔgɔn na i terimuso k'i ma a ma se o bɛɛ la ko i t'i ka minɛn cɛ ni dɔ tɛ o t'i terimuso ye i bɛ fɛɛrɛ kɛ i ka fara o la i b'o to yen walahi o t'i terimuso ye terimuso min b'a fɔ i ma he n balimamuso min b'i ka a b'an bɛɛ ka ko ye hali n'a sɔrɔla fɛn t'ale yɛrɛ ka cɛla la a bɛ nkalon tigɛ k'i ka furu dilan tɔɔrɔ min b'i ka a b'an bɛɛ kan e yɛrɛ ɲɛ bɛ ne min na n'i hakili la ko fɛn tɛ ne kan a bɛ n ka dɛ n t'a fɔ de mais o b'a sɔrɔ foyi t'a kan donc sabali cɛ kɔrɔ sabali denw kɔrɔ e bɛ bɔ nin furu in na i bɛ taa ninnu den kɔrɔ wolo jɔnni ye bilen teri min bɛ nin f'i ye dɛ o de y'i teri ye min b'a f'i ye hali ni cɛ y'i ka minɛnw cɛ k'a fili kɛnɛ ma a cɛ ka don i ka t'i sigi an b'an ka musokɔrɔbaw dɔn ten de o an ka musokɔrɔba fɔlɔ minnu tɛmɛna ani cɛkɔrɔba bɛ kɛlɛ a b'a fɔ i bɛ bɔ n ka so i bɛ bɔ n ka so i bɛ taa a b'a fɔ ko ne kaburu bɛ se yan de n tɛ taa o de ye musoya ye nka taa i ka so n'i nana ne sɔrɔ yan hali tɛ n ka miseli sɔrɔ yan o tɛ musokisɛya ye o musokisɛya ye ka sabali cɛ ka kuma kan ka sigi alakira o de fɔ laysa shadidu bisira innama shadidu man yamliku nafsa inda al-ghadab ko cɛfarinya o tɛ k'a fɔ ni mɔgɔ bɛ kɛlɛ n'a ye dɔ fɔ n b'a fɔ an bɛ baari ta n b'a bin la ko cɛfarinya de ye maa min ko gɛlɛn bɛ k'i la i b'i yɛrɛ minɛ wa musokisɛya de ye muso min bɛ sabali cɛ ka tɔɔrɔ kɔrɔ i bɛ bɔ n ka so n tɛ taa yɔrɔ si n bɛ n denw kɔrɔ yan n bɛ sa yan ka sabali ko y'o de ye mais i tɛ teri min sɔrɔ k'o f'i ye o t'i teri ye dɛ cɛw fana la i bɛ cɛ dɔ sɔrɔ yen a fana ka baara ye nin ye o i ni muso kɛlɛla fɔra ɲɔgɔn kɔ ko cɛ a ma se nin bɛɛ la sa nin labila i ka dɔ ta sa muso ka ca nin labila i ka dɔ ta o tɛ terikɛ ɲɛnama ye dɛ o tɛ terikɛ ɲɛnama ye o tuma la teriw hali n'a ma ɲɛ ko maa teri min sen bɛ don aw ka kuma la k'a sɔrɔ aw dara teri in na kosɛbɛ dɛ ko hakilima don dɛ kodɔnna don dɛ ɲɛnikɛla don dɛ a b'i ka hɛrɛ fɛ dɛ a fan fila bɛɛ la a kow kɛra koyi ka terikɛ nɛgɛ k'a muso furu sa i yɛrɛ b'a furu ka terimuso nɛgɛ k'a furu sa ka tila ka furu a cɛ ma nin bɛɛ kɛra n'ala an ka hakiliw sɔrɔ maa wɛrɛ sen don ni ko in na i ni cɛ la a bɛ kɛlɛ taa ɲɛ kosɛbɛ a y'a ja a dama ka bɛn a la a sabanan ye min ye o tɛ teriko ye o tɛ balimako ye o ye a namima o kɔni ye sigida la i bɛ namima dɔw sɔrɔ yen nafigi dɔw sɔrɔ yen olu yɛrɛ kɔni bɛna don i ni cɛ de k'a ɲini dɔrɔn k'aw ka furu sa sigida la dɔw yɛrɛ b'u kɛ i teri ye sigida la ka na u sen don i ka kow la k'i ɲininka i ka kow la u t'i ka hɛrɛ fɛ dɛ u bɛ t'o la dɔrɔn k'i ka furu sa n'ala sɔn'o cɛ n'i y'a ye n ka furu sa n ka furu sa e y'a fɔ a ye o n'a ma fɔ a ye don ala ka hakili ɲuman d'a ma nin ye sabanan ye an balimaw a naaninan bon naaninan min n'an bɛna se o ma tiɲɛ na o ye fɛn ye tuma dɔ la mankan tɛ kɛ dɛ mankan tɛ kɛ a mankan bɛ kɛ mankan sumalen nka a bɛ se ka furu sa walima hali ni furu ma sa furuɲɔgɔn fila kɔni aw bɛ to degun kɔnɔ o ye jumɛn ye alimalal furu a fɔɲɔgɔnya sababuya dɔ ye negebɔ quoi i b'a sɔrɔ furuɲɔgɔn fila
kelen nege bi bɔ dɔ kelen na quoi walima nege bɔ bɛna fan fila bɛɛ fɛ a si nege tɛ si la mais mun b'a kɛ ko fɛn min b'o kɛ ni ɲɛnamaya tora lahalaya kelen kan c'est à dire ɲɛnamaya tora lahalaya kelen kan changement foyi t'a la foyi tɛ kurakuraya cɛ tɛ fɛn kura foyi ye a muso la muso fana tɛ fɛn kura foyi ye a cɛ la ɲɛnamaya tora ten lahalaya kelen kan misaliya la n bɛ misaliya d'i ma yarɔ muso dɔw bɛ yen kɔɲɔso kɔfɛ parili t'olu ka ko la bilen c'est à dire dɔw ye den kelen ni den fila sɔrɔ den kelen den fila dɔw ye den kelen sɔrɔ den fila sɔrɔla den saba sɔrɔla u yɛrɛ kumakan ye ko tɔ tɛ ko la bilen an bɛ mun ɲini diɲɛ na bilen a bɛ musokɔrɔbaya dilan da quoi musokɔrɔbaya dilan ale b'o da jaabi tɛ da bilen sen tɛ tereke bilen parili tɛ kɛ bilen kunkolo tɛ digi bilen fɛn o fɛn min ale yɛrɛ nege don cɛ la ale y'a sen b'o bɛɛ la n balimamuso kuma dɔ bɛ fɔ o lamɛn muso k'a daminɛ i ka kɔɲɔ don su ma fo ka taa fɔ ko ala ka hinɛ i la i ye kɔɲɔmuso de ye k'a daminɛ muso ka kɔɲɔ don fo ka taa fɔ ko ala ka hinɛ i la i ye kɔɲɔmuso ye kodɔnnaw ko a tajaddudu sirrul hayat ko kurakurayali o ye ɲɛnamaya gundo de ye kanu ye fɛn ɲɛnama de ye kanu bɛ jiidi ne kurakurayali de ye cɛ ni muso fɛn fila bɛ u bɛɛ la cɛ fɛn kura yeli de ka di cɛ ye quoi cɛ bɛ fɛn min ye o bɛ cɛ attirer mais muso kumakan de bɛ muso attirer muso tulo de bɛ baara kɛ nka cɛ ɲɛ de bɛ baara kɛ i ma ye ala kira k'a di sallallahu alaihi wasallam a ko muso la ɲuman muso bɛɛ la hɛrɛma k'o de ye muso ye a cɛ kɛ o kɛ k'a ye a bɛ nisɔndiya parce que cɛ bɛ fɛ yeli cɛ mago bɛ yeli de la quoi e yɛrɛ k'e ye cogo ɲuman na i ka sokɔnɔna k'o ye cogo ɲuman na i tɛ foyi changer so kɔnɔ ko cɛ ɲɛ bi fɔ a kɔ hali i bɛ sendala min bila da la ni sen bɛ jɔsi a la ka don n'a changera cɛ b'a ye a i ka sendala in ɲɛ na dɛ a b'a ye kunkɔrɔ durunan tɛ dɛ yarɔ i bɛ kunkɔrɔ durunan fɛnsɛ dɔw bɛ tila ka fɛn musuwari dɔ fɛnsɛ kunkɔrɔ durunan sanfɛ o musuwari gansan mana falen cɛ ɲɛ ti fɔ a kɔ jifiɲɛ napɛrɛn gansan mana changer cɛ ɲɛ ti fɔ a kɔ hali bɛ to ka chaîne min don a ɲɛkɔrɔ n'a changera a ɲɛ ti fɔ a kɔ hali bugulu misɛnmani a ɲɛ ti fɔ a kɔ nka kabini e ka kɔɲɔmuso ma bugulu o de bɛ tulo la o ma bɔ fɔlɔ kabini ale ye sabara min san ka bila e ka furusiri valise la o b'e sen na a kɛra cogo di kabini kɔɲɔ kɛla cɛ yɛrɛ bɛ ko so kelen min na o de bɛ yen o so in ma changer a bɛ o san duurunan la bi mais o cɛ o bon e yɛrɛ fana kuma o kuma n'a bɔra baarakɛyɔrɔ la ka na e b'a kunbɛn kura tɛ y'i yɛrɛ la kuma kura t'i mɛn i da la yecogo kura tɛ ye la sokɔnɔna ma changer foyi ma foyi balimakɛ n balimamuso i nege tɛ cɛ in na koyi i nege t'a la dɛ i b'a ye n'a nana a tɛ baro k'i fɛ a b'a sigi dɔrɔn n'a y'a ka dumuni kɛ n'a ma tele filɛ a b'a den wele u bɛ baro kɛ a tɛ baro k'i fɛ barokɛbaliya kun ye mun ye a diminen d'i kɔ e tɛ jirikuru wɛrɛ ye k'e bɛ so kɔnɔ ye o i tɛ yɛlɛma o tuma la a ye changement kɛ hali ji n'i y'a ye ji bɛ kɛ ɲuman ye a bɛ boli de o tɛ wa est ce que ni ji tɛ boli a tɛ tiɲɛ wa ni ji bɛ boli a bɛ changer de o kura bɛ taa kɔrɔlen bɛ na kɔrɔlen bɛ taa kura bɛ na muso fana bɛ ten de diɲɛ don o don diɲɛ wagati bɛɛ n'i y'a ye alakira yɛrɛ ko sallallahu alaihi wasallam ko muso ɲuman de ye muso ye a cɛ kɛ o kɛ k'a ye a bɛ nisɔndiya o tuma o ye fini kelen de ye a b'a ye ni fini kelen de ye a bɛ n'a fɔ alakira bɛ fɛ k'a fɔ a ye to k'aw changer a ye to k'aw changer cɛ n'a bɛ kura ye tuma bɛɛ o de b'a to a bɛ nisɔndiya alakira k'a di sa kɔrɔ de ye sallallahu alaihi wasallam bon ni problème bɛ cɛ caman da la ka furuso kɔnɔ i n'a fɔ problème bɛ muso caman fana da la tuguni an b'a fɔ cɛw fana ye changement tɛ dɔw fana ka ko la o fana man ɲi
cɛ to ka kow yɛlɛma e fana bɔ baarayɔrɔ la dumuni dir'i ma dilan labɛn i ka wusulan don n bɛna n da a bɛɛ tɛ se ka k'o ye o don dɔw la hali ni sɛgɛnnen don i ko k'i jɛ i ka fini don a fɔ a ye n labɛn an ka bɔ an ka taa foli kɛ i tanti karisa fɛ yen an ka taa foli kɛ aw yɛrɛ ka du kɔnɔ muso don i kunna mɔbili la aw ka taa foli kɛ n'aw ye foli kɛ o foli sen fɛ i jija i ka fɛn dɔ san ka d'a ma fɛnnin dɔ san don butigiw la restaurant na i ka fɛn dɔ san a kana sigi aw ka baro k'o k'a ka dumuni kɛ o kɔfɛ a ka sɔrɔ k'aw da est-ce que changement dɔ ma kɛ o ko ma yɛlɛma o yɛlɛma kɛra nka cɛ fana b'a cogonin na ten hali o ka telefɔni yɛrɛ ma changer a bɛ san 10 bɔ foyi ma yɛlɛma an balimaw furu ye musalaha de ye furu ye ɲɔgɔn musalaha de ye wa cɛw bɛ ɲɔgɔn dan ne nin ye musow fana bɛ ɲɔgɔn dan ne nin ye i m'a ye arasulu ye hadisa dɔ fɔ a y'a faamu dɛ kira ko cɛw ma k'u ka muso furu a ye fɛn fɔlɔ a ye min kɛ furu supasima ye o ye diinɛ ni jogo ye k'i ka muso furu diinɛ bɛ min bolo a jogo ka ɲi ala kira ko tiɲɛ wa nkalon nka hadisa wɛrɛ nana ne bɛ fɛ mɔgɔw k'o hadisa in faamu kosɛbɛ ala kira ko cogo di sallallahu alaihi wasallam tazawwaju alwaduda alwaluda o hadisa in na rasul ko cɛw ma ko n'a bɛ furu kɛ diinɛ ni jogo kɔfɛ k'a y'aw jija a k'a ɲɛma da ka muso ɲini muso min b'a cɛ dusukun ɲini waati bɛɛ muso min mago b'a cɛ dusukun na waati bɛɛ don o don a bɛ ko dɔ de kɛ min b'a cɛ dusukun sɔrɔ min b'a cɛ nisɔndiya k'a y'a jija a k'o muso sugu ta donc o la o muso sugu tɛ se ka kɛ muso ye ko min b'a cogo la waati bɛɛ o ne mago bɛ n cɛ dusukun na don o don ne fana bɛ na ni fɛn kura de ye don o don n ka se ka n cɛ dusukun sɔrɔ nin yɔrɔ in a y'a janto nin na ni nin balila dɔrɔn a bɛ na ni fɔɲɔgɔnkɔya ye cɛ ni muso ka fɔɲɔgɔnkɔya a sababuya 5nan o ye alimuskilatul madiya o bɛ sɔrɔ wariko sira fɛ wariko sira a bɛ se ka na ni mankan caman ye furu kɔnɔna la o wariko sira fɔlɔ ye jumɛn ye cɛ ka fantanya cɛ dɔw bɛ yen seba t'u ye denbaya mago bɛ musaka dafalen min na a tɛ sɔrɔ u bolo don bɛɛ don dɔw ta dafalen bɛ sɔrɔ mais don dɔw la a tɛ sɔrɔ a b'a fɔ muso ma ɲɛma i k'a dafa o bɛ kɛ muso dɔw bolo baasi ye kɛlɛ bɛ wuli n balimamuso ni cɛ bɛ 1000 d'i ma don o don nasɔngɔ na don dɔ la a dɛsɛra ko n ye 500 sɔrɔ a minɛ ni 200 b'i kun i k'a fara a kan i k'i débrouiller k'a labɛn k'a ɲɛ kana mankan kɛ kana kuma caman kɛ bal a encourager ka fara a kan i k'a fɔ a ye ko hey adamaden t'i cogo la don bɛɛ dɛ 500 in di yan an ka jɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye hali bi ala ka hɛrɛ k'i ye i b'o min kɛ a bɛ nisɔndiya min don cɛ in dusukun na hali ni cɛ in ma se ka hɛrɛ k'i y'a ka ɲɛnamaya kɔnɔ bilahi ala bɛ den bɔ i la den min b'i ta k'i dusu suma nka la cɛ ka fantanya a bɛ se ka na ni mankan ye muso caman fɛ surtout muso min b'a ɲɛma da ɲɔgɔnnaw fɛ ne yɛrɛ terimuso karisa filɛ a cɛ bɛ fɛn bɛɛ k'a ye a cɛ bɛ fɛn bɛɛ d'a ma u ka nasɔngɔ yɛrɛ ye 2000 ye i ye 1000 daminɛ i nana dɛsɛ o fana la ka jigin 500 la n balimamuso adamaden min se b'i ye i b'o de kɛ cɛ in to a danbe la cɛ in sutura sabali cɛ in kɔrɔ a sutura ala k'i sutura cɛ in bonya ala k'i bonya sabali cɛ in kɔrɔ ala ka den barika ma bɔ i la n bɛ fɛn kelen fɔ a y'a k'o faamu a ka di diɲɛ cɛ bɛɛ ye i muso ka kusaya diɲɛ muso bɛɛ ye fo ni cɛ min tɛ cɛ ɲɛnama ye ɲɛnɛ cɛ o cɛ ye cɛ ɲɛnama ye i b'a fɛ i muso ye ko ka ɲɛ diɲɛ muso bɛɛ ta ye mɛ n'i y'a ye o ma kɛ o se de t'i ye ni min se tɛ mɔgɔ ye min se b'a ye don min e min y'a jɛɲɔgɔn ye
fara ka i ka sabaliya ko kɛ diɲɛ donw ka ca o don dɔ la i ka jan don dɔ la i ka surun don dɔ la i ka surun don dɔ la i ka jan o tuma la fɔɲɔgɔnya bɛ se ka na wariko fan min na a fɔlɔ ɲini filanan min minnu fɔ cɛw jo t'o la o ye tɛgɛma gɛlɛya ye wari bɛ cɛw dɔw bolo u tɛgɛ ka gɛlɛn t'a di n'o kɔni kɛra o ye cɛ jalaki ye ni muso fana ye mankan ko la a b'a jo fɛ multimilliardaire i ka na tɛ se ka dun o bɛ kɛ cogo di fantanw ka na ka di ta ye i muso ye cogo man ɲi den ye cogo man ɲi foyi tɛ se ka jira i bɛ wari mara i b'a kɛ mun ye alakira ko ni ala ye nɛɛma kɛ mɔgɔ ye k'a ka di ala ye a ka nɛɛma nɔ y'i la a k'a nɔ y'i la k'a y'i denw na a ka y'i yɛrɛ la i donfini la i ka lahalayaw la i ka denbaya donfiniw ka dumuniw siyɔrɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ dansago ye tɛgɛma gɛlɛya man ɲi tɛgɛma gɛlɛya a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni mankan ye furuso la nka abu sufiyana muso hindu bintu utuba a ye alakira ɲininka ko ale cɛ abu sufiyan ko a tɛgɛ ka gɛlɛn ko a tɛ fɛn da ale ma min b'ale n'a denw bɔ ko ale b'a kɛ cogo di alakira ko a ma sallallahu alaihi wasallam ko n'i b'a ka wari bila yɔrɔ dɔ min b'i ni denw bɔ o ta ka bɔ a la k'o tɛ sonyɛni ye alakira ko ten sallallahu alaihi wasallam nka ni cɛ tɛgɛ gɛlɛyara mɛ n b'a misaliya d'i ma dɛ a kuma fɔ i k'a ta ka taa i ka sanu n'i ka gɛzinɛriw san dɛ o ko tɛ dɛ a ka tile dépense kan a ka du kɔnɔ e ni denmisɛnninw tile dépense kan ka bɛn 4000 ma a ye 2000 d'i ma a yɛrɛ ni ala cɛ a t'a bɔ ko n'i b'a ka wari dɔ yɔrɔ dɔ i ka 2000 ta ka fara a kan ko baasi tɛ denbaya ka musaka baasi foyi t'o la hali n'i den k'o ta k'a dafa k'a sɔrɔ a ma bɔ a kalama sariya t'o kɛ baasi ye an bɛ ala deli ala k'a hakili ɲuman d'an ma wariko ta fan fɛ gɛlɛya filanan ye gɛlɛya sabanan ye min ye o ye annamatul istihlaki o ye jumɛn ye wari yɛrɛ du kɔnɔna wari gestion du kɔnɔna wari gestion a bɛ se ka na ni mankan ye tuma dɔ la i b'a sɔrɔ cɛ bɛ wari dɔ di wari in bɛ labɔli kɛ dɛ mais muso yɛrɛ de tɛ se wari gestion na muso tɛ se wari gestion na bon muso tɛ se wari gestion na o bɛ na sira fila fɛ a sira fɔlɔ muso dɔw bɛ tigɛli kɛ quoi u bɛ cɛ ka wari tigɛ quoi o man ɲi t'a sɔrɔ du dɔ bɛ yen hali 1000 bɛ nasɔngɔ bɔ mais cɛ ye 2000 di mais hali o 2000 yɛrɛ a bɛ tigɛ hali du nasɔngɔ yɛrɛ tɛ ɲini ka sɔrɔ walima 1000 min b'a bɔ n'a dira a tɛ k'a ye mankan bɛ se ka na o la n'o kɛra o ye muso jalaki bon wari gestion cogoya dɔ bɛ yen muso yɛrɛ se t'a la a se t'a la mais cɛ fana ka faamu de bɛ se k'o sɔrɔ a bɛ ɲini o muso sugu fana fɛ a k'i yɛrɛ koron ka bɛn ni cɛ ye i n'a fɔ cogo di muso a bɔra waritigi du de kɔnɔ muso bɔra waritigi du de kɔnɔ wari kɔni b'ale bolo de a bɛ dépense kɛ wari la de a b'a kɛ de a b'a kɛ mais n'o nana di cɛ ma cɛ min ka dépenses calculelen don i mana fɛn o fɛn d'a ma a b'a ban ka tila k'a f'i ye k'a banna quoi parce que ale delila wari dun na u ka so de n'o fana kɛra a muso sugu ni cɛ bɛ bila ɲɔgɔn na donc a bɛ ɲini muso fɛ sisan ale k'a ɲini k'i bɛrɛ bɛn ni cɛ ka dépense ye a bɔra u ka so se b'ale somɔgɔw ye mais o ɲɔgɔnna se tɛ cɛ ye se min bɛ cɛ ye ale b'i yɛrɛ jigi kana bɛn ni cɛ ka se ye mais n'a ko ale b'a somɔgɔw ka se boli cɛ kan o se tɛ cɛ ye ninnu caman de bɛ na ni mankan ye an bɛ ala deli ala k'a hakili ɲuman d'an ma mankan furuso kɔnɔ nafolo sira fɛ cɛ dɔw bɛ yen olu bɛ kuma dɔ fɔ o tɛ tiɲɛ ye quoi
nga u yɛrɛ bolo tiɲɛ do dɛ u bɛ baara kɛ n'a ye fana ko muso n'a ka wari k'a bɛɛ ye olu ta ye muso n'a ka wari bɛɛ y'u ta ye o kuma in tɛ tiɲɛ ye quoi nka cɛ dɔw fɛ tiɲɛ do dɛ parce que dɔ delila k'a fɔ n ye ala ale ka sara k'a cɛ ye kɛlɛ kɛ n'a ye sara ta f'a ka na enveloppe d'ale ma de parce que k'a b'ale de ka mara kɔnɔ ɔ ni cɛ minnu ka jate o ye k'a k'i n'a fɔ i bɛ muso ka baarakɛ sara de minɛ a la walima n'a ye jago kɛ n'a ye wari min sɔrɔ o de ka di e ma tiɲɛ na o tɛ tiɲɛ ye dɛ muso ka wari y'a ta ye a ka wari y'a ta ye a ka wari ni cɛ ka wari tɛ kelen ye abadan sariya b'o sabati ni min ye a sabatila silamɛya sariya la ni muso n'a kɛra waribatigi ye fo a bɛ jaga bɔ mɛ a cɛ ye fantan ye silamɛya sariya y'a daga misaliya la miliyɔn caman bɛ muso kun walima miliyari caman bɛ muso kun n'a y'a ka jaga bɔ a cɛ ye fantan ye k'a ka jaga d'a cɛ ma a bɛ jaga d'a cɛ ma cɛ bɛ taa don malo bɔrɛ la k'a don ɲɔ bɔrɛ la ka sogo san k'a tobi a n'a muso b'a dun parce que wari in tɛ muso ta ye bilen ni muso ye jaga bɔ a b'a d'a cɛ ma a ye jaga min di cɛ ma wari kɛra cɛ halala ye ni cɛ y'a don dumuni na muso b'a dun denw b'a dun haramu tɛ n'a y'a sɔrɔ cɛ ye fantan de ɔ o b'a yira k'u ka wari tɛ kelen ye n'o tɛ ne ni cɛ ka wari ye kelen ye bon e ni cɛ bɛɛ ka wari ye kelen ye e bɛ se ka jaga bɔ wari la ka tila k'o di cɛ ma cogo di o b'a yira muso ka wari ta cɛ ta ye quoi bon cɛ min b'a fɔ a bɛ pression k'a muso kan ko f'a k'a ka wari bɛɛ di e ma n'a ye fɛn o fɛn kɛ o wari ka d'i ma a ka jagokɛ wari a ka baarakɛ sara la a ka wari y'a ta ye hali du dépense a bɛ cɛ kan a tɛ muso kan o mais muso ɲuman kɔni maa min ye muso ɲuman ye k'i ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ i kɔni tɛ se k'i cɛ kɔni ye k'a dɛsɛra k'i tɛ wari bɔ k'a dɛmɛ ɲɛ tɛ ala m'a k'i ma wajibi ye nka i yɛrɛ de b'a wajibiya i yɛrɛ ka k'a dɛmɛ ala k'a hakili ɲuman d'a ma an balimaw nin ye duurunan ye an bɛ taa wɔɔrɔnan la an ka furusow kɔnɔ mankan cɛ ni muso cɛ a sababuya wɔɔrɔnan bɛ na min na o de ye a caman ye a caman de y'o ye a caman bɛ sɔrɔ o fɛ o ye a ta'addudu ghayri al-adil an balimaw furuso mankan a n'a bɛnbaliya a sababuya wɔɔrɔnan ko cɛ minnu bɛ muso caman ta ka fila ta ka saba ta ka naani ta nka tilennenya tɛ yen tilennenya tɛ yen quoi tilennenya tɛ yen i ye muso fila ta nka kelen kɔrɔ talen don ka kelen majigin kelen ka hakɛ bɛ di kelen ka hakɛ tɛ di o tiɲɛ na nin bɛ na ni mankan ye min ka hakɛ tɛ ka di a mana fɔ u ka sabali cogo cogo a sabali ma nɔgɔn dɛ ala ko a ma suratu nisa'i kɔnɔ a ko cɛw ma ko ne ala b'a dɔn aw tɛ se ka tilen a musow ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a diyara aw yɛrɛ ye ala ko ten ko nka k'i kana jɛngɛ da kɛnɛ kan kojugu fo ka muso kelen ye k'a to yen a gulonnen don sanfɛ a tɛ taa sanfɛ a tɛ duguma a gulonnen don a tɛ sanfɛ a tɛ duguma nin kuma kɔrɔ ye di muso dɔ bɛna fɔ ala yɛrɛ ko k'a tɛ se ka tilen an ni ɲɔgɔn cɛ ala y'o fɔ mais ala kan bɛ tilen ni jumɛn ma i y'a faamu o ala kelen de tilala k'a fɔ alikuranɛ kɔnɔ ko cɛw n'a siranna k'a tɛ tilen an musow ni ɲɔgɔn cɛ k'a ka dan kelen ma a kana fila ta o b'a yira tilenni ye wajibi n'a siranna k'a tɛ se ka tilen a ye dan kelen ma a kana fila ta mais ala tilala k'a fɔ ne yɛrɛ ala b'a dɔn aw tɛ se ka tilen hali n'a diyara aw ye nka aw kana jɛngɛ kojugu kuma fila in n'i y'a da ɲɔgɔn kɔrɔ yɔrɔ dɔw de bɛ yen cɛ bɛ se ka tilen o la kosɛbɛ ala y'a dɔn a bɛ se ka tilen ala ye tilenni kɛ cɛ ma wajibi ye o la nka yɔrɔ dɔ bɛ yen cɛ tɛ se ka tilen
ala ma kɛ wajibi a ma ye nka ala tilala k'a ladi an ka walanwala tilenni ye cɛ ma wajibi ye yɔrɔ min na n'a bɛ se n'i ye muso fila ta ka su tila u ni ɲɔgɔn cɛ nin su fila nin su fila ka taa nin ka su fila kɛ ka tila ka taa nin ka su fila kɛ cɛ bɛ se o la o est-ce que i bɛ dɛsɛ o la o ti dɛsɛ o la o n'i fililen kɔni ye dɔ ta su kelen o filanan ka taa dɔ ka so o ye bandiya de ye o ɲɛ tɛ kɔni i b'a dɔn nin ka su fila ma dafa o ɲɛ tɛ ka su tila u ni ɲɔgɔn cɛ k'a dama kɛɲɛ o ye wajibi ye ka taa bɛɛ ka su d'a ma k'a dama kɛɲɛ o ye wajibi ye i bɛ si min ka so don min o farifoni n'o farifɔribaliya o bɛ muso yɛrɛ bolo ye dɛ nka i ka taa su fila k'a ka so kɔnɔ ye wajibi de i bɛ se o la kelen ka fini tigɛ muso fila la k'a bɛɛ ka fini kɛ kelen ye k'a bɛɛ ka fini kɛ qualité kelen ye cɛ bɛ se o la o k'a bɛɛ fɛrɛ bɔ mais fɛn dɔ bɛ yen ale la danfara bɛ yen muso dɔ ka jan dɔ ye mètre 4 bɛ don dɔ la mètre 3 bɛ don dɔ la mètre 3 tigi ta bɛ kɛ mètre 3 ye kɛ 4 tigi ta bɛ kɛ 4 ye i tilenna a banna nka ka fini tigɛ dɔ la i ma tigɛ dɔ la i ma jɛngɛ wa ka fini tigɛ o bɛɛ la i tɛ se o la o i bɛ se ka samara san o bɛɛ ye i bɛ se o la o ka koli safinɛ san o bɛɛ ye ka tulu san o bɛɛ ye i bɛ se mais n'i y'a san kelen ye ka kelen to yen i jɛngɛnna dɛ i bɛ se o la dɛ n'ala ko k'i tɛ se ka kelen o yɔrɔ tɛ dɛ i bɛ se o la dɛ o tɛ fila ye ka dumuni d'u bɛɛ ma o bɛɛ ka dumuni kɛ i bɛ se o fana la o n'i ye dumuni min di nin ma i b'o di nin ma n'i bɛ nin ka so i ni sogo wusulen bɛ taa n'i bɛ nin ka so foyi tɛ taa o man ɲi dɛ i bɛ dumuni min di nin ma i b'o di nin ma hali n'a sɔrɔla muso fila bɛɛ b'a ka so muso fila bɛɛ b'a ka so nin b'a ka so nin fana b'a ka so u ka nasɔngɔw tɛ kelen ye u ka foyi tɛ kelen ye a i b'i janto a la tuma dɔw la danfara fitinin bɛ se ka ye nin yɔrɔ ninnu a ye nin faamu dɛ muso fila b'i bolo den 7 bɛ nin bolo den 3 bɛ nin bolo i ye sɛkuru 10 san k'i b'a tila den 7 tigi ta bɛ caya dɛ den 3 tigi ta bɛ dɔgɔya parce que ale n'a denw b'a dun i ye nɔnɔmugu san den 7 tigi ta bɛ caya den 3 tigi ta bɛ dɔgɔya o tɛ tilenbaliya ye dɛ dumuni tilancogo y'o ye n'i bɛ nin kaso n'i bɛ fɛn san i bɛ sogo wusulen san i b'a dɔn e n'ale n'a denw de b'a dun min b'aw bɔ i b'o san nin n'a denw fana 3 i mana min san ka taa i n'olu de b'a dun min b'aw bɔ i b'o san mais ne ko e ye sogo wusulen 4000 san nin ye k'i ka 4000 san ka taa nin ka so a b'a dun ka taa tɔ kɛ poubelle la min b'aw fa da i b'o san a faamuyala a ma faamu ninnu ye tilennenyaw de so fana la i ye so min jɔ ka di tɔ kelen ma i b'o fana jɔ ka di tɔ kelen ma mais tuma dɔw la jate ka minɛ sɔrɔw kun bɛ yen waati dɔ la so ɲumanba jɔra dɔ bila l'o kɔnɔ dɔ bɛna ta waati min a sɔrɔ sɔrɔ dɔgɔyala ni o ɲɔgɔnna ma sɔrɔ ale ka sabali ni garijɛgɛw fɔli n'a ɲɔgɔnna bɛ jɔ ka d'i ma nka k'i tugu ka dɔ ye kɔni e yɛrɛ fɛ dɔ ye larɛni ye o bɛ bila ɲuman kɔnɔ dɔ bɛ bila kolon kɔnɔ a ma ɲi dɛ o tuma la cɛ kan ka tilen yɔrɔ min na siyɔrɔ ka sosi tilan k'a dama kɛɲɛ ka dumuni di k'a dama kɛɲɛ ka fɛɛrɛbɔ kɛ k'a dama kɛɲɛ ka so di u ma k'a dama kɛɲɛ u ka musaka misɛnninw tuluw ni fɛnw k'a dama kɛɲɛ ka kɛ nin bɛɛ la mais tuma dɔw la denko yɔrɔw la olu jate ka minɛ muso dɔw bɛ hali ko dɔ gɛlɛya o tɛ gɛlɛya ko ye e ni ala cɛ e ka suru de i ka suru mètre 3 de bɛ bɛn e ka fini ma i sinamuso a ka jan mètre 6 de y'a ka fini ye i ko non n ka 6 de bɛ di yan n ka 6 de bɛ di yan n bɛ n ka 3 bɔ a la nin ye mun kuma ye i ka 6 n'o i t'i janya n'i janya an tɛn'i ka 6 d'i ma mun 6 bɛ d'e ma yan i ka suru i ka 3 de bɛ d'i ma nin ka 6 de bɛ d'a ma i y'a ye n bɛna misaliya dɔ d'i ma sisan
i b'a dɔn k'i ka 3 in kan ka d'i ma n'i ko k'i ka 6 ka d'i ma an k'o d'i ma o ye tiɲɛ ye an bɛ talon san aw ye ale senna talon ka jan e ta ye an b'a kɛ ale senna talon ye mais an b'i ta kɔfɛla tigɛ k'a d'i ma i bɛ jɛn n'o ye wa ah mais donc ni samara don samara la min bɛ bɛn n'i sen ye o tɛ san wa han samara min bɛ bɛn n'i sen ye o tɛ san wa ɔ ni samara min bɛ bɛn n'i sen ye n'o sanna o fini min bɛ bɛn n'i o fana tɛ san samara ma bonya i ma mun bɛ fini bonya i ma donc o la an ka sabali o yɔrɔw la o t'an jo ye vraiment o t'an jo ye ɔ i y'a dɔn cɛ kan ka tile yɔrɔ minnu na a y'olu kɔni faamu a y'o faamu a m'o faamu mais yɔrɔ dɔ bɛ yen ala ko ko cɛ tɛ se ka tile a tɛ se yɔrɔ dɔ bɛ yen k'a tɛ se nka min bɛ ɲini cɛ fana fɛ a kana kɛ naloma ye k'o da kɛnɛ kan o yɔrɔ ye jumɛn ye muso fila bɛ ne kunna kelen ka di ye kelen ye o ye dusukunna ko de ye o mɔgɔ bɛ se o la mɔgɔ tɛ se o la o han ni n'u fila sigila i b'a fɔ wala a bɛɛ ka di ne ye o bɛɛ ka di ye kɛ mais pourcentage la dun i t'o ɲɛfɔ han n'i ko wala a bɛɛ ka di ye i ye tiɲɛ fɔ mais n'i ko a bɛɛ ye 100% ye i ye nkalon tigɛ dɛ an n'a kɛra virgule ni fitinin o bɛ ye dɔ t'a la donc ala ko min filɛ nin ye k'o tɛ baasi ye nka baasi tɛ mun na a to i kɔnɔ ye a to i kɔnɔ a to i kɔnɔ walima min ka di ye n'i b'a kaso don min a y'o kuma fɔ o kana bɔ kɛnɛ kan k'o jira kelen la ah nin de ka di ne ye ni min tɛ jɛn n'o ye i bɛ taa n'o tɛ nin de ka di ne ye ah cɛ i ye dan sago dɛ ala ko k'o kana kɛ dɛ a ka di ye mais kana da kɛnɛ kan ala k'a hakili ɲuman d'a ma o tuma la cɛ ka tilenbaliya a bɛ na ni mankan ye e ye nin furu cogo min i ye nin fana furu ten nka e tɛ ka tilen cɛ dɔw bɛ yen hali n'u bɔra baarayɔrɔ la barokɛyɔrɔ kelen dɔrɔn de b'u la u bɛ sigi muso dɔ de ka so baro bɛ kɛ don o don baro tɛ kɛ dɔ in ka so n'i ye ɲininkali kɛ a b'a fɔ ko non k'a nana sɔrɔ ale bɛ baro kɛ yen ɔ a nana o a y'a sɔrɔ a kun ma na a nana de sɔnni a kana e tun bɛ baro kɛ yen mais a nana o n'a nana baro yɔrɔ tɛ changer mais n'i bɛ si min ka so i ka baro bɛ kɛ yen i bɛ baro de kɛ yen ni barokɛ banna n'a bɛ da a bɛ da mais i bɛ taa baro kɛ dɔ ka so ni sunɔgɔ kuma sera i bɛ na dɔ ka so mun na lahara ala b'i minɛ dɛ tuma la o keleyaw de bɛ muso fila bila ɲɔgɔn na muso fila bɛ kɛlɛ cɛ yɛrɛ bɛ kɛlɛ mankanw bɛ wuli a sababuya bɛ cɛ de la an bɛ ala deli ala ka tilenbandiya nɔgɔya an balimamuso waati koronna 7 problème damadɔ bɛ yan a bɛ se ka na ni mankan ye furu kɔnɔ mais an b'a ɲini ni hakili ye o problème damadɔ fɔlɔ ye jumɛn ye al-ikhtilaf ala raghbati fil injab ne filɛ ka nin min fɔ furu sara nin na yɛrɛ furuɲɔgɔn fila den ka di dɔ ye den man di dɔ ye kelen b'a fɔ non ne kɔni tɛ fɛ ka den sɔrɔ bilen kelen vraiment ne kɔni bɛ den fɛ nin fila la jɔn de ta ye tiɲɛ ye ta min ko ne tɛ fɛ ka den sɔrɔ a ka ca la cɛ de b'a fɔ n tɛ fɛ ka den sɔrɔ muso b'a fɔ non ne kɔni denko bɛ n na n b'a fɛ bon jɔn de ta ye tiɲɛ ye muso ta ye tiɲɛ ye parce que an b'a fɔ u fila si ta tɛ tiɲɛ ye ala de ta ye tiɲɛ ye ni muso ka bange ma jɔ mun na e b'a jɔ est ce que ala ko e k'a jɔ wa bon ni muso y'i tugu o la ka den sɔrɔ cɛ dɔw bɛ muso furu sa ka muso furu sa a la n yɛrɛ y'a ye n da donna a kuma la parce que ko ale ko a kana den sɔrɔ a ye den sɔrɔ i y'a tɔɲɔ wa i ni ala bɛ kɛlɛ la fo ka t'i sa min bɛ bɛn ka denw cɛ janya mais ka den sɔrɔ jɔ sariya ma jɛn n'a ye dɛ o mankan bɛ furu kɔnɔ ni cɛ min y'a kɛ cɛ i ta tɛ tiɲɛ ye dɛ cɛ min bɛ k'a muso diyagoya fo a ka den sɔrɔ jɔ k'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔw m'a fɔ bana t'a la foyi t'a la
tiɲɛ tɛ dɛ bon muso dɔw fana b'a kɛ u yɛrɛ ye mun na k'u b'a kɛ ko pour que k'u ka forme garder quoi forme jumɛn mun forme y'o ye tan nin ye kabako da ye ka forme garder si n ko si bɛ ka na de si tɛ ka na o ala ka si di i ka i jɔ dungare kɔrɔ don o don i k'a lajɛ han ni san kelen tɛmɛna i k'a lajɛ san fila i k'a lajɛ walahi forme in bɛ taa di ala de bɛ taa n'a ye e tɛ koyi ala de bɛ taa n'a ye i ye den sɔrɔ o a bɛ taa i ma den sɔrɔ o a bɛ taa o tuma la i b'i si kɛ 25 ans de la i b'i si k'o la a bɛ taa bon n'a taara n'i ma farati i bɛ nimisa dɛ parce que e bɛ taa kɔrɔ de ma n'i kɔrɔla jɔnni b'i ta i denw bon i ko k'i tɛ den sɔrɔ i nana kɔrɔ den tɛ yen jɔnni b'i ta sisan bon a bɛ kɛ problème ye ala de b'an dɔn quoi an ka ɲɛnamaya bɛ sigi fɛn minnu kan ala de b'o dɔn wa den sɔrɔ tɛ muso si ka musoya tiɲɛ fo n'i yɛrɛ y'i bolo bɔ i yɛrɛ kɔrɔ n'o tɛ den sɔrɔ tɛ muso si ka musoya tiɲɛ ka den kelen sɔrɔ san 3 san 4 k'o don ni ɲɔgɔn cɛ ka a cɛ janya o san 3 san 4 kɔnɔ i y'i yɛrɛ sɔrɔ i b'i ka fɛn bɛɛ retrouver i seginna i ka musoya la a ɲɛ ma i seginna i ka saniya la i seginna i ka forme ma a ɲɛ ma san 3 o kɔfɛ san 4 o kɔfɛ san 5 o kɔfɛ den kɔrɔbayara i ye kelen wɛrɛ sɔrɔ mun b'o la a bɛ jɔnni ka forme tiɲɛ foyi mais ni problème b'an ka furu kɔnɔ i ma cɛ k'a fɔ den sɔrɔ walima muso k'a fɔ den ko nege tɛ ne la bilen la problème dɔ ye jumɛn ye tuguni bon o kɔni ye ala ka latigɛ ye an bɛ cɛw ladi ala b'i ni muso dɔ bɛn furu la muso in ala tɛ den nɔgɔya ma nka ala bɛ den nɔgɔya muso wɛrɛw ma se ka kɛ muso fila b'i kun dɔ ye den sɔrɔ dɔ ma den sɔrɔ min ma den sɔrɔ ale tere tɛ dɛ cɛ dɔw t'a faamu u bɛ muso in b'a tɔɔrɔ k'a degun f'a ni muso dɔ in bɛ jɛ ka muso in yɛrɛ kɔrɔfɔ k'a tɛ ka den sɔrɔ n'o kɛra i ye dankari ala la dɛ min ye den sɔrɔ ala de y'a d'a ma min m'a sɔrɔ ala de y'a bali a kana sɔrɔ ale yɛrɛ ka tire juguya tɛ o kuranɛ kɔnɔ ala ko ale ye adamadenw tila tilayɔrɔ 4 denko la k'a ye adamaden tila tilayɔrɔ 4 denko la n'i yɛrɛ ye yɔrɔ min na i ka ala tan ko ale ala maa dɔw bɛ ale ala y'a latigɛ u den bɛɛ bɛ kɛ muso ye fo ka taa s'u ka saya ma u tɛ cɛ sɔrɔ o bɔra ale ala de la dɔw den bɛɛ bɛ kɛ cɛ ye muso t'a la o bɔra ale ala de la dɔw denw ala bɛ cɛ ni muso ɲagami k'a d'u ma o bɔra ale ala de la dɔw fo k'u sa u tɛ den sɔrɔ n'a tigi kɛra cɛ ye fo k'a sa a tɛ den sɔrɔ n'a tigi kɛra muso ye fo k'a sa a tɛ den sɔrɔ o farala ale ala de la ala kɛra muso Ayisa a ye den sɔrɔ wa an ba Ayisa ye den sɔrɔ wa an ma den sɔrɔ ale de tɛ ala kɛra muso la npogotigi kelen ye wa ala kɛra muso o muso furu a bɛɛ furula ka tɛmɛ ala kɛra ka sɔrɔ k'u furu a ye Ayisa de npogotigilama ta nka a ma den sɔrɔ a ma den sɔrɔ mais den tun bɛ ala kɛra la o Kadija ma den sɔrɔ ala kɛra ya Mariyatul Kibitiya ma den sɔrɔ ala kɛra ya mais munna Ayisa ma sɔrɔ ala de ma sɔn donc n'i fɔra muso ma den sɔrɔ ala de ma sɔn ala de ma sɔn ka t'o kɛ kɛlɛ ye fo i b'o labila walima i tere ka jugu n'i y'a ye i tɛ ka den sɔrɔ bila o mankanw an ka sabali an k'a dɔn o bɛ segin ka taa ala de ma hali bi an bɛ 7 la fɛn sabanan min bɛ 7 la tuguni tuma dɔ la cɛ ni muso u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ka kɛlɛ den lamɔcogo la den lamɔcogo kɛlɛ bɛ yen bon o kɛlɛ tuma dɔw la i b'a ye k'a fɔ danfara bɛ dɔɔnin quoi tuma dɔw la muso ye diɲɛ den de ye ala ko ka di cɛ ye tuma dɔw la cɛ ye diɲɛ den de ye ala ko ka di muso ye u bɛ fɔ ɲɔgɔn ni cɛ ye denw bila ni muso ye diɲɛ den cɛ mana denw bila ala ko sira kan ni cɛ bɔra a fɔ an yɛrɛ ta sa fa de bɛ na o ala ko ye fa wula la nin kunkolo de tɛ yen
donc a b'i denw corrompi k'u bila ala kota siraw la i n'a fɔ sa u bɛ ka film lankolonw lajɛ cɛ ko k'a tɛ lajɛ n'i taara baarayɔrɔ a b'a bila a la a y'a lajɛ ni man kɛnɛ sa nin ye fatɔ de ye aw bɛ nin ka ko jate wa bon o la lamɔ tɛ se ka ɲɛ cogo si la cɛ bɛ so kɔnɔ a b'u dilan n'a bɔra muso b'u tiɲɛ cɛ man galon bon o la ni muso fana de ye diinɛtigi ye o yɛrɛ de ka ɲi quoi parce que cɛ bɛ waati caman kɛ kɛnɛ ma a bɛ denw fara ɲɔgɔn kan ka hakili d'u ma k'a d'u ma vraiment aw fa di a b'a dɔn ala ko de bi laban a ye ne ta lamɛn n m'a fɔ aw k'aw fa dɔgɔya dɛ mais a kana ta ninnu lamɛn quoi n'a nana n'a k'aw ka min kɛ a y'o kɛ a ɲɛsiranɲɛ kama mais n'a taara a k'a ka ala ko kɛ donc o la muso bɛ se ka réussir a ka éducation na mais o bɛ ɲini o muso qualité fɛ n'a nana wagati min n'a ye fɛn min exiger a to yen kana sɔsɔ a to yen parce que bamananw bɛ kuma dɔ fɔ n'o kɛra tiɲɛ ye muso de gagnenen don kuma bɛɛ quoi parce que an ka bamanan cɛkɔrɔbaw ko den tulo dingɛ fila y'a ba ta ye k'a farikolo y'a fa ta ye donc sisan jɔn de gagnena jɔn de bɛ lamɛn ba ko den tulo dingɛ fila y'a ba ta ye mais a farikolo y'a fa ta ye o kɔrɔ ni ba de kumana ba de bɛ lamɛn bon diinɛ dun b'e bolo n'e kumana e bɛ lamɛn donc e k'a kɛ dɔrɔn ni fa tɛ e k'u sigi i ka kuma n'u ye i ka sira jira u la bon olu bɛ e de ye ka caya o e n'u de bɛ ɲɔgɔn kan e ka comportement ɲumanw u b'o de ta o tuma na o la nin ye fɛn saba ye fɔɲɔgɔnya bɛ se ka ye min na mais an k'an janto a la tuma dɔ la den sɔrɔ cogoyaw den sɔrɔ ka di ye a man di ye filanan ye den yɛrɛ sɔrɔbaliya sabanan ye den sɔrɔla mais a lamɔ cogo bon nin ye 7nan ye a tɔ ye 3 ye seekinan ye min ye o fana an k'an janto a la ashakwa ad-daima wa kasratul lawn jalakili caya muso min b'a cɛ jalaki kuma bɛɛ a tɛ bɛn dɛ dɔw b'u cɛ kɔrɔfɔ i b'a f'u den e k'e sigilen e ni ala cɛ e cɛkɔrɔba bon nin man ɲi sa cɛ bɛ kɔrɔfɔ a bɛ jalaki k'a accuser tuma bɛɛ bon jalakili man ɲi furu kɔnɔ quoi muso min b'a cɛ jalaki kuma bɛɛ i ni cɛ tɛ bɛn a tɛ bɛn cɛ min fana b'a muso jalaki kuma bɛɛ aw tɛ bɛn dɛ surtout cɛ min ka jalakili bɛ dumuni ko la cɛ dɔw bɛ yen dumuni kɔni u b'a saboter de wallahi a ka nin dumuni in ma diya wallahi nin ma diya nin dumuni in ma ɲɛ quoi nin ma ɲɛ quoi bon surtout dɔw b'u to jalakili la ka sin ka dumuni ni mɔgɔ wɛrɛ ta comparer ten wala hali ne bɔra n terikɛ dɔ fɛ o ye nin ɲɔgɔn na an a muso sera o tobi cogo la dɛ aw ta in ma kɛ foyi ye i bɛ k'u fɔ i yɛrɛ muso de ma i ye ko tiɲɛ o walima ni min muso ye 2 ye i nana dɔ fɛ i ko non nin ma diya sinon ne bɔra yen fɛ i kɔrɔmuso y'a tobi vraiment alhamdulilayi c'est bon o y'o bannen ye o c'est fini kabiri o yɔrɔ a b'a f'i ye ayiwa nin bila i ka taa ye i ka taa dumuni kɛ yen komi ne tɛ se dumuni tobi la taa ye bon i y'o min fɔ hali n'a bɛ se min na a t'o ɲuman kɛ ka d'e ma bilen quoi donc jalakili man ɲi a ye jalakili bɔ a ka kow la ka adamaden jalakilikɛlaba i n'i jɛɲɔgɔn aw tɛ ɲɛ quoi aw tɛ ɲɛ a tɛ mɛn ɲɔgɔn bolo quoi fo adamadenw ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ de nin y'an ka kodɔnna dɔ ka kuma ye cɛ dɔ bɛ ka kuma a muso fɛ n bɛ o yɔrɔ fɔ a k'a mɛn quoi a y'a ladi a ko a muso ma khuzil afwa minni tastadimi mawaddati a ye nin mɛn kosɛbɛ dɛ a ko n furumuso cɛ de bɛ ka kuma a muso fɛ a ko muso n'i ye ko k'i la ni n k'i ka yafa ma n ka yafa minɛ n'o kɛra an ka kanu bɛ dumɛ quoi y'a dɔn muso dɔw fana tɛ yafa minɛ ne ko walayi nin sen na ta walayi n jo t'a la yafa ala de ye yafa masa ye ala de ye yafa masa ye ala ye yafa masa ye o ye ka kuma dɔn ye wa mais ale ko e ka yafa ma de n yafari ma a ma ban ou bien k'e ta o tɛ yan nka ala ye yafa masa ye e b'o dɔn ka tɛmɛ ale kan n k'o de y'a to ale k'i ka yafa ma a ma fɔ ala ka yafa ma k'e de ka yafa ma o tuma na o la a ko a muso ma n ka yafa minɛ n'o kɛra i bɛ n ka kanu sɔrɔ wala tantiqi min sawrati haysu aqdab ladilikan filanan a ko a muso ma ni n diminen don kana kuma ni ne dimina dɔrɔn i da de ni n dimina ni kumana
a ko man ɲi dɛ o kɔ tɛ kɛ hɛrɛ ye dɛ o tuma la muso cɛ in ka ladilikan fɔlɔ n'i ye ko k'i la ni k'i ka yafa ma yafa i cɛ ma yafabaw ka di ala ye ala yɛrɛ bɛ yafa fɛ a filanan ko ni n dimina kana kuma muso ɲuman de ye muso ye n'a cɛ dimina cɛ b'a ta bɛɛ fɔ a t'a fɔ n ko a da dennen don min yɛrɛ ka kegu n'a tilala ka kuma la a bɛ ji suma kɛ verre kɔnɔ k'a gɛrɛ a la a b'o min ni yawuri sumalen bɛ a b'o dɔ k'a kun a b'o min ni boisson sumalen bɛ a b'o dɔ d'a ma a b'o min cɛ bɛ sin k'a ɲɔgɔn sama k'a jigin ten o y'a lafiyalen alo bɛɛ la i tɛ kuma n'a taara kɛnɛma ka na o la a ni nisɔndiya bɛ don o la i b'a fɔ i fana kun dimina kosɛbɛ dɛ i tɛ yafa ma nin kelennin na kɛlɛ ma ban han mais ale y'a ka pɛrɛnw daminɛ e fana y'i ta daminɛ ka taa gabugu la e bɔra gabugu la ka n'i jɔ ale kɔrɔ ale pɛrɛnna ka taa soɲɛ kɔnɔ na e nana soba kɔnɔ a bɛ so in tila dɛ nka a da ti diya e de la ka d'a kan cɛ ni muso kɔni a da ti diya e la dɛ o tuma la a ko a muso ma ni n dimina kana kuma ladilikan sabanan wala tuksiri shakwa fatadhhab bil hawa a ko kana jalakili caya ne ma quoi kana jalakili caya ma n'i ye jalakili caya i kanu bɛ taa ka bɔ n dusukun na wa ya'baka qalbi wal qulubu taqlibu n'o kɛra n dusukun bɛ ban i la quoi jalakili caman ne tɛ jɛn n'a ye a bɛ n dusukun ban i la kan'a kɛ ka n jalaki ka n jalaki ka n jalaki tuma bɛɛ i bɛ ko dɔ fɔ ni tuma o tuma ni cɛ nana a b'a plaint ko dɔ la walayi nin ko in kɛra yan walayi ne yɛrɛ kɔni ne tɛ se ka to e ka so in kɔnɔ koyi vraiment n tɛ se ka sabali quoi tuma bɛɛ a b'a plaint kow la ko kan'o kɛ ka caya n'o tɛ i kanu bɛ bɔ n dusukun na n t'i fɛ bilen a ko fa inni ra'aytu al-hubba fi al-qalb wal adha idha ijtama'a lam yalbas al-hubbu an yadhhaba a ko a muso ma ko kanu a bɛ dusukun na ko mɛ ni kanu ni tɔɔrɔ farala ɲɔgɔn kan kanu ni tɔɔrɔ mana fara ɲɔgɔn kan ko kanu bɛ taa i kanu bɛ maa o maa la n'i y'a tɔɔrɔ i nege bɛ bɔ a la i kanu bɛ maa o maa la n'i y'a ni degun i nege bɛ bɔ a la i kanu bɛ maa o maa la n'i ye pression k'a kan i nege bɛ bɔ a la a bɛ ye k'i to yen pewu a bɛ ala minɛ donc an kana sɔn nin ka y'an ka furu la an balimaw a kɔnɔntɔnna jogojuguba a bɛ cɛ la a bɛ muso la tuma dɔw la musow ka kɛlɛkɛminɛ don nka a man ɲi a man ɲi o ye jumɛn ye adamu ihtirami ragbal jinsiya a bɛ hakɛ to cɛ bɛ dilan ɲini muso fɛ a bɛ ban jogojuguba muso dɔw ka kɛlɛkɛminɛ don hali ni cɛ ye ko k'u la walima a ye kuma f'u ma a b'a fɔ k'a ka ɲi n'i ka kuma mɛn baasi tɛ an bɛna ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn ye minɛ o ɲɔgɔn ye min kuma fɔlen fili ye nin ye i fɛ nin ye n'i y'a kɛ ni muso ye dilan tigɛ a cɛ la ni sufɛla don ala bɛ mɛlɛkɛw bila k'a danga fo ka taa dugu jɛ sangaba mɛlɛkɛ bɛɛ b'i danga fo ka taa dugu jɛ n bɛna bila sisan fo ka taa dugu jɛ ni tilefɛla don mɛlɛkɛw b'i danga fo ka taa su ko ala m'o ordre di muso ma quoi k'a ka dilan tigɛ cɛ la o ordre tɛ yen silamɛya la o tɛ yen quoi o tɛ yen mais cɛ dɔ ye kuma dɔ fɔ n ye a don kuma in ma bɔ n kɔnɔ dɛ a ko ne ma ko kɔnɛ a ko kelen bɛ muso la a ko n m'a bila yɔrɔ sɔrɔ quoi a ko ne n'a bɛ kɛlɛ n b'a bugɔ sisan k'a bugɔ yɛrɛ a bɛ kasi ka bɔ ka taa n ka yaala la mais ni nana n bɛna sɔrɔ a kan ka labɛn o labɛn kɛ ka ne kɔnɔ n ka furu suna ni farida la ka sokɔnɔna labɛn k'a wusu a yɛrɛ k'i labɛn k'a kasaw ja ka n kɔnɔ n bɛna sɔrɔ a kɛmɛ k'a bɛɛ kɛ ne y'a ɲininka n ko munna nin bɛ kɛ n y'i bugɔ i fana ka fununa k'a ko ayi ko ala de ko nin y'i ka hakɛ ye ne t'i bala la ne bugɔli o ye ko wɛrɛ de ye o b'i n'ala cɛ ni ne fana nana nin tigɛ e la ne ye n yɛrɛ di ala ma de donc o la i ka hakɛ y'i ka hakɛ ye ne b'a d'i ma a banna
yaye muso ko ku dege ni ne la ala ko qur'ane kono ko nisaukum harsun lakum fatu harsakum anna shi'tum ala ko chew am muso ya ka chike forodi mo ka chike foro joni ma fi te do akono a ka muso ya ka chike forodi naw mo ko jorula wati ba ka blala ala gra ko kal ni ka dawlile do abena bon da bena bon chego ka mo ko bila kibe da intoyi ale de be na songo bo na kala war were diu da to ya ka boy kana ni islam ya de ka vision e koina bo pour que ka lafia koina parce que koin ala ya bla minen do kono muso ma bla o kono kwa we muye ala kira ko sahaba uma ako ko kabra uma na furuke do mi foka ta sa ka la haratama furu sunani farida ateme o teme ana muso che ala be baraji sebe awi sahaba ko ala ka chiba ko ti se ka kewo pandige andige baraji ben nige lawo ala kira kuma naye jina yake jurumu te sebewa uko naye jina yake jurumu be sebe ko ala e ladridi ni sera wol musoma jurumu be sebe mais ni seri musoma eni musobe baraji be sebe wi donc ini chebe furu sunani farida mike abina fo willa ka nafla seli ala yo baraji be bidima ima ya ala ko che muso na ko abe wuli shufe ka nafla seli a che ko ida kerefe kaka da nafla baraji be dam awe ga ko inga kulonga de ko inde kulonga ko ala bato de do ka kuma labansa kuma imena laban ni kumbati yere ka bara di kumbati ka bara problème wulila nga furso kono a belebele ba o fura be kumbati bolo oye ihmalu janibi nadafa saniya baliya muso ka saniya muso ka nogoliya ki nogo ki ke koti muso nogoli ya fam cɛ mago tɛ muso nɔgɔli la fi i y'a faamu donc problème furuso kɔnɔ a belebeleba bɛ sɔrɔ muso ka nɔgɔliya fɛ i yɛrɛ tɛ ko fɔlɔ fini jɛlen tɛ y'i kan na sokɔnɔna tɛ jɔsi ka ɲɛ daran jɛn dɛ irido jɛn dɛ wusulan tɛ kɛ so kɔnɔ ni cɛ yɛrɛ donna kɔni a bɛ n'a fɔ a ɲɔ ka minɛ a ye sabali dɛ ne ko ni muso ma saniya jɔnni bɛna saniya di ni muso ma masiri jɔnni bɛna masiri di ni muso ma pari jɔnni bɛna pari di ni muso kasa ma ja jɔnni kasa bɛna ja di ni cɛ ma gira muso kan jɔnni bɛ gira a kan di mais jɔnni bɛ girin maa nɔgɔlen kan i kasa man di i pari dɛ i kon dɛ i mansanu fini ɲuman t'i kan na jɔnni bɛ girin kan i ma masiri malan balimaw furuso problème bɛ yan dɛ wa a bɛ yen dɛ muso dɔw ka hami foyi t'u yɛrɛ la k'u bolo b'u yɛrɛ kɔrɔ dɔrɔn wa musoya ye saniya de ye dɛ aw bɛɛ filɛ kɛnɛ kan ne b'aw ɲininka n b'a ɲininka ɲininkali dɔ la a k'a jaabi denmusonin tulo bɛ sɔgɔ k'a to waati joli la de denmusonin tulo bɛ sɔgɔ ka si to waati joli la denyɛrɛnin dɔw dɔgɔkun kelen kabiri dɔw tile saba o tulo bɛ sɔgɔ tile saba o tulo bɛ sɔgɔ o kɔrɔ ye ko kabiri muso bɛ bamuna la a bɛ masiri daminɛ tiɲɛ wa nkalon kuranɛ yɛrɛ de y'o fɔ ko kabiri muso bɛ bamuna la a bɛ masiri daminɛ nka halisa e b'i cɛ ka so e ma se ka masiri daminɛ fɔlɔ min bɛ daminɛ bamuna la hali bi e m'o daminɛ mala a y'a janto fɛnw na hali ni muso kɛra fila ye cɛ ka so ani bɛ lafiya dɔ ka so ani bɛ degun dɔ ka so dɔ bɛ yen n'a taara lafiya foyi tɛ yen sokɔnɔna koronen don yɔrɔw ma labɛn kasa duman tɛ yen sokɔnɔna yɛrɛ kasa man di a bɛ da dara min kan dɔw bɛ ala minɛ ka dara cɛ k'u da matila jala kan a kasa fɛ nana o la a y'aw jija an-nadafatu abqa min al-jamal muso ka cɛɲɛ a bɛ ban saniya de bɛ to karisa ye muso sanuman ye o mankuti in ka ɲi ka tɛmɛ karisa ye muso cɛ ɲuman ye dɔw cɛ ka ɲi u jɛlen don mais nɔgɔ fɛ f'u bɛ fin
tellement qu'on n'aura pas fou fi tiens et clé flaco de tiens kwani bamango nga musoni sania beta da kaburu kono ay ke muso sanu mawi anga muso koroba dobe amma muso dobe ube fatu chekoroba fatura sanchama jabiti bo muso koroba sena ina ona iba sura se finendo akolendo ka je kaka finendo ka disajele birala ka sigi aka koloshi babulu ala ka sokono na ni demseni seno ka ay na ni joshi ka bui ka ba mbo tigi ma wulila nay wa muso be na nogale ba chefe ka ba mbo tigi ma kundi ko ko sogui akundi ko de ni ya somo nyini nga ka koli ku ye kele dabe ni mateme ka jibo sa ki ko safo ki sa ita sifla ani muso kero e na ala che e matwala min baba fo ni mako sa mi ko dai ka sa donc le flak le sabana da ale ka koli be damne bono na ni kaso barado ambala de la ka klini mandama o mamunu be ko doni ta ka bonka o ye kumbati ni sera le ko ni fei dara nyuma umbe iri do nyuma umbe usula nyuma umbe parfum nyuma umbe musobe parni fanfa bebe nyere ya me abolo ko charbeti fana be charbeti be labe e to be sebe kelenga donc voilà charbeti e fly e to be sebe kelenga ale fana to be sebe kelenga ale boni ale ere fana to be sebe kelenga chef ba ere to be sebe kelenga yae ibaro no charbeti ere nana no charbeti nana e to se me kelenga chef ba to se me kelenga ni ne ere chef ba ne we de tataw kan da di ma kon ne we de tata kan da di ma o de ba yira ka fo ko nyena ere ne to be mi ga obi de ba e to be mi ga obi de na ma o de ba nyena ko ay ni nyanyini donc même il faut oye alabana salam alaikum même il faut oye alabana ay to ka kado di chewma ka soro charbeti ni fente o jume nyebala de muso kunsigi min fla kuna ka digi ka nye ka a chenye ka do bado ka di chema ka jabi dai sena ka dai bolola ka che to sebaka ka do bado ka di chema chewangalo ka do ne ibe dara mi fense glanka ka che to sebaka iga na peron ka che to sebaka nunu ye kado bawde warte di nga ere mana e dora be contane kado do ab ta fo diskuna di ambe ala deli ala ka kli nyuman ndi ambela jelema me kado do be bati mbo fo u be ku akli to la ka to ko ke kwa che do ya ka musoi me o ya ke kechiko mina al na ma keti aya u janto ala yaro dono be muso manga nyina don pokwa nga muso chama mi nyina itako che chama fana bi nyina atako kasara nyina manga kako iga konyon kera do mi shu ka be dati mima kana nyina o kode o sanyeleme kado kura ga ngadi chema che ga nga kado kura di muso o sanyeleme taturu che kumbati fi bon o sanyeleme nyo de dogo ta kumbati fi dogo kana fama kumbati ma me anterika do yake mbo ta fawye kwa ala e sedama ay konyon ke wallahi muso kera sagwe ka boyen ka fembege me muso no muso nyuma ningo muso nyuma ngande chenye ma ba che boyen kwa konyon san eleme sot ay mobli kura sanka do akono ka tasakon asira sokono muso bora kana kumbe ko ikani mobli kan ko ay kene ka koro vraiment ala ki kisha bashima che alamne ay mobli joka yele muso ya kumbe kanye ka dumini dama ka fembeke jaay mobli clé blanc enveloppe kono kasoro ka siba ka
ko nin ye i ka san yɛlɛmɛ kado ye donc dumuni bannen a ko muso ma k'a ka taa dilan sanfɛ ko fɛn dɔ bɛ yen k'a k'a ta ka na a y'a ta ka na k'a k'i sigi n'a ye a y'a sigi a y'a ɲininka ko bi su in na ye mun ye tan bi su in na ye su jumɛn ye bi su in na su jumɛn don a ko a ma ko samedi su ko ayi k'o ko tɛ dɛ ko mun kɛra ka bɛn ni bi muso hakili m'a ye quoi bon a ko a ma ko an ka kɔɲɔ san yɛlɛmɛ ye su in na a ko bon nin ye mobili tile de ye mobili min nana ne ta tɛ e de ta don a ta silamɛmuso don dɛ ko a wulila ka i te turu duguma de ka sujudi kɛ sujudu shukr ni silamɛ nisɔndiyara i b'a kɛ ten de ka kasi cɛ ko fɔ ale y'a kunkolo kɔrɔta alhamdulillah ale bi k'u ka furu la cɛ ka sɔrɔ bɛ ka jidi di mobili min b'a bolo changera dɔ wɛrɛ la sɔɔni o bɛ tila ka changer sɔɔni o bɛ tila ka changer ala k'aw bɛɛ an bɛɛ fana dɛmɛ an ka d'an musow ma ka bɛɛ cɛ fana bɛɛ dɛmɛ i k'a di muso ma sɔɔni mobili ka d'aw ma an fana ka dɔ di an yɛrɛ ma fɔlɔ vraiment ala ka barika don furuw la ala ka sitana gɛn ka bɔ an ka furuw la ala k'an kisi teri juguw ma ani jɛɲɔgɔn juguw ala k'an kisi sabaranitigiw tɔɔrɔ ma ala k'an ka furu kɛ furutututu ye fo ka taa bila janatul firdausi la k'an mɛn ka sigi nin kɛnɛ ninnu kan an ye minnu mɛn ka taa baara kɛ n'o ye ala k'o nɔgɔya an ye ala k'o k'a ka alaya bonya kama wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh